Araba ye, janvier kalo tile 4 san 2023. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbagaw, aw minnu bɛ an filɛ sanga ni a wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma, an ka bɔlɔlɔ kɔnɔ kan mali kunnafoni point net, an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Aw bɛ sigilen k'aw ka bamanankan kunnafoni min makɔnɔ, wagati sera, aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ la sa bi, nin y'a kalo damadɔ ye, fɛn min y'an ka jamana ye, ale ye yɛlɛma sira o ta ni a dɛmɛbaga kuraw ye. Fɛn min ye lakanako ta fanfɛla, a kun ye walasa ka lakana o sabati jamana yɔrɔ dɔw la. Nka nin yɔrɔ in kɔni ma faamuya maa caman fɛ. Maa caman hakili la ko yɛlɛma foyi o ma se ka don nin ko in kɔni na. Fɛn min ye lakanako dɔnbaaw ye, olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko jigiya olu dɔw kɔni sɔrɔla ni dɛmɛbaga kura ninnu ye. Politiki faamuya kojugu de bɛ se ka maaw olu kɔ don ɲɔgɔn na. Nka fɛn min ye diinɛ, ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ale ni kotota la o sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin ye jateminɛ ye min kɛra Tumutu Institut ale fɛ, a ka sɛgɛsɛgɛli o min kɛra san 2022 o waati la Mali marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ka taa se Bamakɔ kafo kɔnɔnaw olu ma. An bɛ taa Direkaw fɛ yen nɔ Tumutu mara la. Aw ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye alikama ye, o tun bɛ sɛnɛ kosɛbɛ. A ka ca ni tari 4000 o hakɛ min tun bɛ sɛnɛ alikama la, nka caman de bɔra o la ni san damadɔ o kɔnɔna na. Fɛn min ye alikama sɛnɛkɛlaw yɛrɛ, olu caman bɔra alikama sɛnɛ la ni ka fɛn wɛrɛ olu ɲɛɲini ka sababu kɛ gɛlɛya caman olu ye. An bɛ bi kibaru datugu ni Yorosokaw olu ka kunnafoniya. Aw ka dɔn k'a fɔ ko Yorosokaw u sigi bɛ ka EDM makɔnɔ kuranko ta fanfɛla o la. A layidu kun tara u ye jamana yɛrɛ fɛ k'a bɛna Yoroso Kurimaw ka tɛmɛ Kucala o kɔni fɛ, k'a bɛna kuran di u ma. Nin y'a san 2 hakɛ o kɔni. Wa aw ka dɔn k'a fɔ ko a baara yɛrɛ o kun daminɛna san 2022 o waati la, nka u senna sumayara an bɛ don min na ko bi. Wa nin ko in bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman o kɔni jɔrɔ. Nka fɛn min ye sigida ɲɛmaaw olu kɔni ye, olu ye hakililasigi di maaw ma ko a ko bɛna ɲɛnabɔ. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ, aw tulo garisɛgɛ de kɛra ni kunnafoni damadamani. An b'a fɔ ko aw k'an bɛn sini kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.